kosɛbɛ an yɛrɛ damaw kan yɛrɛ ɲininka yala e b'a fɛ wa ne b'a fɛ wa karisa b'a fɛ wa aw b'a fɛ wa an b'a fɛ wa jɔn de b'a fɛ jɔn t'a fɛ a kɛlen don kamana guwan de ye k'a dɔn an bolo nka an b'a dɔn yɛrɛwolo ni hɔrɔn ni danbetigiw ani k'a dɔn kabilatigiw olu b'a fɛ u b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ olu b'a fɛ o bɛ k'a fɛ bada wajibi de y'o ye sabu tonso n'u barajuru bi yan siga t'a la jamana wɛrɛ t'u bolo Mali in kɔ o tɛ maa ta sɔrɔ dɔnɔ na u t'a sɔrɔ i k'a dɔn sanni feere la singa t'a sɔrɔ o tuma na mini min b'anw bolo o de ye anw bɛrɛ ye bɛɛ n'i bɛrɛ tɛ n'anw y'an ta bila an tɛna walita ye anw ta gɛn bɛ sifilitation ye k'an sifili k'an bɛ walitation o ma sɔrɔ o fana ma sɔrɔ o tuma na Ala ka hakili ɲuman di jamana bɛɛ ma n'o tɛ Sumana ko ten ko Mali ka d'anw ye nka bɛɛ tɛ dɛ wallahi bɛɛ tɛ Mali man di maliden bɛɛ ye awɔ an k'o fɔ ka o ka jɛya bɛɛ ye hali n'a fɔ dala mandi ka kɛ maliden ye k'a fɔ k'i tɛ Mali fɛ o de ka ca tiɲɛ ka kunna nka a t'a bali ka fɔ dɛ tiɲɛ bɛ ɲɛ bila a t'a ci siga t'a la o kumana Janjo dugu kura jɛra an kɛnɛma ɲɛna a barika daba ye an se tɛ min t'a la o ye Jabaru Wahidu ye ale de b'a sago la n'ale ye dugu jɛ anw kɛnɛma ɲɛna anw ma ji t'a ye an ma ɲɔ susu an ma ɲɛɲɛ bɔ an ma fini k'an ma waabɔ ko anw b'a barika da a ka fɔ sanga ni waati k'a tanu kɛnɛ bɛɛ kan sanga bɛɛ la a ka kɛta bɛɛ la n'an ye masaba in tanu an bɛ Rasulu wale ɲuman dɔn k'a barika da nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o ji d'a kan k'an masaw fo saratanw bolo ka d'u ma an tɛ se k'o sara yɛrɛ foli ni tanu ni barika da ni wale ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ anw se ye dugawu de ye ka k'u ye hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kuraw kana su sɔrɔ jangu ka tɔɔrɔ Ala ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bi tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ anw yɛrɛ tɛ kulo gɛlɛya sigila yan Ala kana an malolen bɔ yan ka t'u malolen sɔrɔ an kana t'u sɔrɔ makɔnɔni sigila o kadara kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn kanuba jamakulu ko don hali min t'an fɛ an bɛ bɛɛ fo sabu maa ti diya bɛɛ ye maa ti diya bɛɛ ye i tɛ goya bɛɛ ye duguba sigi diya ye mun ye taa mana funu la taa mi yɛlɛ i fɛ Sanogo Siribe marhaba o kuma Kɔrɔmɔrɔ an bɛ an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw an b'u fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ kosɛbɛ n'an fara ka radio bɛɛ lajɛlen ka laban ka kɛtɛɲini kɛ u fɛ n'an ko muraw n'a taabolo la waati cogo don a kow ka ca kosɛbɛ a ma nɔgɔ o kumana min ye kunnafoni gafe ye olu kɔni bɔra kɔnɔ kunkanw kibaruya an bɛna wasa don o la ni ka o lase o kuma an tɛ a ko sirataama daminɛ tɛ kelen ayiwa faso kɔnɔ faso kɔ kan an t'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmadako ɲuman Ala k'a nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya anw ye k'u to sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ damu na suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ka baara don an bɛ i ka dɔn dugawu kɛ Ala k'o nɔgɔya u yɛrɛw ye ka ɲɛmaayaso ni ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen fo ka kɔmaa fana bɛɛ lajɛlen fo awɔ sabu takuru ɲɔnsɔn ta mana man di Janjo o kuma i k'a minɛ Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ annonceur n bɛ n bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ da dɔ ka laadala ɲininkali bɛ yan n'o bɛ arabadɔnya ɲininkali ko fɔ pourquoi ne pas le dire k'an taali mɛn n'an ye k'a dɔn k'a fɔ kalansow la bi n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye k'an ko a duguma kalanso o kumana Kɔrɔmɔrɔ ko min ye kimele waatiw mana surunya jaja ko duguma kalanso olu ka kɛtaw de ye dabali banko ye sabu ko composition yɛrɛ la u kan ka sixième mun ne ka o di kalandenw ma Kɔrɔmɔrɔ k'u b'o de traiter ka ban pewu ka laban k'a yira lakɔlidenw na k'a fɔ a ye nin ta nin de bɛna compo la dere o ti kalan ye dɛ o janfa o ti kalan ye dɛ da dɔ ko tɛ dɛ jodi y'a to a dɔw bɛ taa ten bugubugu ka taa da belebelebugu ka taa da di sira la gɔki da dɔ ko k'anw ka jamana in kɔnɔ bi k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen ka kan ka lajɛ ji ɲama jɔlen na kalanko kɔni bilama Kɔrɔmɔrɔ e k'o tɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ wa k'a fɔ anw ka jamana marabaw hakili bɛ kalan na Kɔrɔmɔrɔ k'a fɔ k'olu ma i k'a dɔn k'a fɔ kalan kɔni ne k'a tɔnɔma da a ko a bɛ ɲininkali yɛrɛ kɛ o la dɛ anw ka kalanso bilamaw n'o ye e k'a dɔn k'a fɔ classe primaire ye ko min bɛ tali kɛ nin compo waati n'o ye kimeli waatu ye Kɔrɔmɔrɔ u kan ka ɲɔgɔn da i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali minnu na o ko olu caman bɛ kalanso caman bɛ n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ye u b'a labɛn ni k'a di kalandenw ma ka laban tuguni ni ka i k'a dɔn k'a fɔ k'a sɛbɛntiya k'a fɔ nin ɲininkali minnu filɛ ninnu bɛ di aw ma ka siya yɛrɛ traiter k'a ban ni ka laban tuguni Kɔrɔmɔrɔ walasa min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw na o ɲininkaliw mana kɛ k'o jaabiw di u ma parce que i b'a ye kanto n'o ye da dɔ ye a ko anw ka i k'a dɔn k'a
k'a fɔ caman bɛ yen minnu ye kalansotigiw ye a bɛ fɔ minnu ma ko promoteur d'école kɔrɔ k'olu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u tɛ kalanden ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka siniɲɛsigi ye koyi o yɛrɛ tɛ mago tɛ kalanden ka dɔnniya la olu ɲɛ bɛ mun na kɔrɔ k'o y'u ka dufa da ye badiriba n'o bɛ da dɔ kamara kofɔ a ko k'u yɛrɛ ka hɛrɛ dɔrɔn n'o ye promoteur d'école ye sabu ko i k'a ta k'a jateminɛ cogo jumɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ kimɛli ka kan ka kɛ ɲinini de ka kan ka kɛ waati dɔ de bɛ sugandi walasa ka kibara dɔ n'o ye kalansen dɔw ye kɔrɔ ko k'o bɛɛ lajɛlen di kalandenw ma o kuma kalo kelen bonyango o kalandenw u na se ka ɲɔgɔn da ni k'o labɛn nka ko anw ka i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye kalanso la kɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko kalan karamɔgɔ minnu bɛ yen ani kalansotigi minnu bɛ yen kalansotigiw yɛrɛ de b'a laɲini ka laban k'a wajibiya kalan karamɔgɔw kan ka sijew yira kalandenw na k'a traiter k'a ban ko yala o ye ɲɔgɔn dan sugu jumɛn ye a k'a bɛ misaliya ta kilasi 5nan na kɔrɔmɔrɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ maître ye sije ni k'a traiter k'a ban ka laban k'a recommander à composer avec des sujets dont le maître a traité en classe et recommandé de réviser sinon avaler. Le plus sakana uka durusi doro kusigi wala muka kunu yere kusigi ka kono abane de ni jaw de ya to 100% 200% 300% 400% bige yoro doula jaja akoro de ni kadimzo bugubugu mate ka soro ko tu semel ka soro paiti che o kuma kan bɛ dɔnni min na i ko bi a da dɔ ko nin wale min ni bɛɛ ka kan ka se ka wuli k'i jɔ dɛ ko yala anw ka kalan ko ɲɛnabɔbaw bɛ min ko n'a fɔra k'a fɔ ko kalandenw walima ka denmisɛnnin deli fɛn na a fɔ ma ko plateau d'argent walima k'a bɛɛ ta k'a di u ma falaki la kɔrɔ ko nin ye k'a dɔn delilankojuguba ye nin yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ k'i ka denmisɛnnin ka maaya ko dabila pewu badiriba n'a bɛ da dɔ ko fɔ da dɔ k'an bɛ dɔnni min na i ko bi yala maa bɛ se ka i k'a dɔn n'i ye nin kɛ ko denmisɛnnin na i yɛrɛ bila ɲinini na wa a n'a yɛrɛ bila i k'a dɔn k'a fɔ kalan ɲinini na wa o kumana ko apprentissage tɛna ban pewu ko yala a na kɛ i k'a dɔn fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen ye walasa ka denmisɛnninw ɲɛ kin ka kɛ kalan kɛli ma badiriba n'o bɛ da dɔ ko fɔ a k'an bɛ dɔnni min na i ko bi le moins qu'il puisse dire est de demander aux autorités de bannir ce système à tendance destructrice du niveau des apprenants. K'a bɛ kalanden ka ko ban pewu. A bɛ na lajɛ kimɛli yɛrɛ kun ye mun ye i ye dɔnni min ɲini ka o hakɛ don o dɔn min bɛ min ye o sira kan k'o fana dɔn ko kimɛli bɛ dabɔ o kama siga t'a la nka a dilanna k'a da o ma kimɛli t'o ye bilen o kɔni a y'a fasiri an ka kuru da o ma ye. wa ko école privée caman bɛ ten dɛ. Minnu b'o kɛ o ma ɲi dɛ. École privée caman. n'a y'a sɔrɔ minnu t'a kɛ o fana kana kɛ dɛ. Walahi. ni minnu kɔni b'a kɛ u bɛ k'an denw ta tiɲɛ dɛ o kumana n'an ko k'an ma yafa a bɛ minɛ dɛ. A bɛ kɛ dɛ. An b'an ka kasabi bɔ. Wa kasabi ko ye fa de kabi kalo tile fɔlɔ a dɔw bɛ denmisɛnw gɛn ka taa so kabi kalo tile fɔlɔ dɔw bɛ bataki di denmisɛnw ma ko taa di masaw ma ko sara kuma sera nka denmisɛnw bɛ taa ten e yɛrɛ bɛ kuruba i den bolo i bɛ nisɔndiya ja nin cogo i ye fɛnw yira o la gɛlɛya da don bon an bɛ na enquête ni recherche kɛ tiɲɛ yɛrɛ a y'a labɛn sa dɛ a ɲɛ bɛ na ɲini sisan n'a fɔra k'an ka tiɲɛ fɔ privé yɛrɛ cayara ni école publique ye n'u m'an ka jamana kalanko lajɛ dɔrɔn walahi da tɛ se ka maga k'a sɔrɔ misali tun bɛ taa anw de ka dɔnni kɛ yan fo diɲɛ jamana wɛrɛ denw bɛna kalan kɛ yan ko Mali kalan ko a ko ale don wa n'an taara ɲɔgɔn dan na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an tun b'a da to an bɔɲɔgɔnko la nka sisan a da de bɛ to anw na o tɛ bi ye sabu n'a tɛ i bɛ mun kɛ kabako kɔni don o kuma Dado ka i k'a dɔn arabadonya ɲininkali o ye nin ye ayiwa Dado a ka ɲininkali kunbɛn wa ni fura bɛ ɲini a la u ka ɲini a la n'o tɛ don dɔ an bɛ kɛ kunkoloba gansanw ye k'a kɛ i k'a dɔn pɔnpɔnpogolonbo pɔnpɔnpogolo a fununen don foyi t'a kɔnɔ anw sɛmɛ bɛna kɛ ten don n'a nataw la wa n'anw tɛ maa wɛrɛ bɛna an mara n'o jɛlen don n'an yɛrɛw tɛ a fɔra ten n'i bɛ jamana ci kana mugu ta kana yafa marifa ta kalan taabolo k'u dabila pewu ka kalan tiɲɛ i k'u ka seko ni dɔnko tiɲɛ u bolo a banna Mali b'o danga de la n'i ye kalan ni seko ni dɔnko tiɲɛ jamana o jamana bolo a tununna wa an jigi b'a la ko furanjɛ fanga fana na bayɛlɛma min don a la olu fana senna ka suma kalanko ayiwa u dun k'a lajɛ dɛ u k'a lajɛ u yɛrɛw kalanna dɛ tiɲɛ la u k'a lajɛ n'i y'u y'a la bi u yɛrɛw kalanna de dɛ u k'a lajɛ dɛ walama de Ala k'a nɔgɔya jɛlen baasi tɛ bisimila n bɛ le destin ta le destin ni ye le destin ta Amadi Diko ale kɛn bɛ k'an hakiliw lakunu bi a ko di Amadi Diko a ko dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ diɲɛ tɔgɔ la kosɛbɛ n'o bɛ i k'a dɔn sida kɛlɛli don ko fɔ ani i k'a dɔn kalo min yɛrɛ n'o fana bolodalen don sida ka kɛlɛ kɛ ka taa juguya la o kumana ko o don i k'a dɔn k'a fɔ o kɛnɛ gansan mɛ i k'a dɔn cɛba dɔ ye bonyamasegin kɛ cɛba wɛrɛ ye i k'a dɔn min ye bonyamasegin ye Maliki Sɛni ale de y'o kɛ Ala ma hinɛ a la Amadu an mɛnna ka nin ye
télé la sida aya se kede ek ma fuma la to ma sebe gala mana tawa abi do wulu ka manga manja ne ma fe ngongo ngulu wode kulugulu gamba kala no de nu do ti kuma o Malik Sen tiena Malik Sen ale bonya masigi nge alaga hina Amadou Toumani Touré ayi bonya masigi minge ko akafo ke ko e fo ko e amari diko ale kalmunta ni ga nobla bi ko ala musado igado décembre kalo klefla ba fla ni mugani gele sana ikado nyina tiga ulu to la sola maison des aînés o giado ko fe mi kumbe do kumbe o kumbe tuye ndo bara e kanyeshi ikado nye to selege nani ulu ye domba mi ngerengere ka ke sida akeleli donye ani ka kalo mi boloda ka ke kele kata sida jugu yala ay wako ndo bara do kumbe sena ka benin ala musado ngo fole yen ay wa fanga blo nyema tumbe docteur Shogel ko kala maiga Premier Ministre ale tumeni ngene ka ani manyema bachama ani muno nyere ye chesiri ke sida kele la kateme ko na se bido ma ku bela jile tumbi kene kai hamari diko ale an kuna funi akoko igado bismillah kuma ulu temene ko minyi kado gouvernement nyemae ale weleke kata mauma ka jira ka fogo sida e ko sida be ka mabangwe wa ko sida kele do gele ye ikado armadenya kene nasrala mawbe ga minge bolo ko feto fenye ay wakambe romi ko bi ko uyasa ga fere soro sidala ko fanga bol ikado bolo latikele nya baro de dabla kula kanyeshi akelelima aywa okoni ikado tabulo ye mimbe ke kele kata sida ojugu yala aywa kabe ke sababu fana ye ikado minyi ikado ye fere onyuma chama mbisoro ina fo fanga ere ikandi chugomi gouvernement ikandi ka foku nu chesri sida kelela hakaja minyi okoye kutna keni kado flanflanye fe minyi fo danga kari ni tabulo ina Shogel ko kala maiga asegina okuma kele kano e fanga blo nyema e aya jira ka fo ko minye fanga e ani ma nyema o ku bela jile ko ni mina de medo nyonya ke ka nyeshi ni ma ko fole nunuma haka jami nye ka do franje fanga ma nyema bae ka do son excellence colonel Asimu Goita ay wa ko ani gouvernement nyema o fo ka na de medo nyonya ani ka do janto ke ka nyeshi mauma minye musola kaw ni chela kawye ani dumisene minu ala yoli kado garsike ke sida banakise ne ulu la jarabira noye na kelero ka gwele ya chaman su masigila ako nga ko kado ko makise ufana dode ko sabu banana tabe umubulo flajigi o kumana ku kere kado ire ulu yo kera horonye banana tabe adola Shogel ayela selimununge aya jira ko franje fanga nyema ay kado kale ngani yasri ka foko minye kado femvembe no beni gwele ya masina ukono kono yanno ibaye ka fo sida banakise gara munu garsige ni la jarabi usoro ibaye ka fo kana demeta ka nyesi uma deme mi mekeni baloko deme ani fenwere munu fana te baloye o kasabibiti Joseph ware a million bisabala o kumana ko nataga nyesi ni makufole nunuma gwele ya be munu ka sabuke sida banaye ay wani ikado akembe ga dangare munu na ninga gwele ya duka sigi ufana na o kumana minyi ikado sida banakise re kale nana ikado dengura nana goyala ka farasida banakise fana ga ko ye ko to bela jile geleya no ye ka do coronavirus na le kamale ya to ko covid-19 ye o kuma covid-19 ka ayo o fana na farasida ka o ko minye o geleya kwa ay do fara ikado ni mama sno fana ga geleya kan tuguni sida bana ye geleya ye covid na kana geleya do soro sira ni tabulu la ay wa ko fana ye do fara koka o ko minye o geleya fana o sira mamunuma fala ni yatimeo ani ikado ka fo fliato ko de manake ga nyeshi ulu fana ma sefa wari million bisaba o kumana ko ni mbe fanga blo fanga nyema no e franje fanga nyema ka ngani asirine anaka de medo nyongo nyanye o ko jide ka ke ukata bulula ani ikado ufana bolo bise ka do feuna mi mise ka ke soro sira e nu bise ku ire musaka ka suru maglo mala o kumana ko ni yesida banakse reta ka laje kana covid fana faraoka ko do fara doka kera bugun sira e nyema bolo bikoi ka gwele ya sigoroma ko fana chaya mi nyi ikado fanga blo nyema e Premier Ministre ikado ka fo ale klale ko ayi ikado folini tanunke bela jile munu yu chesri sida bana akelela ka adam ne foka se bima ay wa fe mi ikado ka fo manyema kororo be na le secrétaire exécutif ye au Conseil national de la lutte contre le VIH sida Malik Sen ayi uye songo na di alema songo na dira matmamina Maliki ay la seluke nga ikado ka fo ayito o semfesa ka bonyake ka nyeshi cheba doma cheba minga keta kera lafia daye sida barakse to bulo Maliko
kɔnɔ yan nɔ fɛn min ye o bonyamasigi belebele ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la ATT a y'a fɔ nin cogo la n'o ye Maliki Sɛni a ka kuma la a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'ale kan bɛ ATT min ma jamana ɲɛmaa kɔrɔ don k'a dɔn k'a fɔ nka a tɛ yan bi o kumana ko ala k'a dayɔrɔ nɛɛma janjo masa ko Amadu ye kɛlɛ min kɛ ka ɲɛsin sida bana ma ko ni bɛɛ tun y'o ɲɔgɔn kɛ se y'a sɔrɔ sida a taara ka bɔ diɲɛ sosigi la k'a sabu kɛ ko Amadu fɔlɔla ka kɛlɛ daminɛ k'a sɔrɔ maa tɔw ma kɛlɛ daminɛ ko ale nalen Mali kɔnɔ yan 2004 san n'o ye 2004 ye i b'a ye k'a fɔ ko Amadu y'ale wele k'a y'ale ɲininka ko Maliki an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ sida bana ko la ko nin kɛn bɛ ka diɲɛ maa kɔnɔ gan nka anw bɛ hami ni Mali ta ye k'i b'a lajɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ ko yala ko an bɛ se ka i k'a dɔn fɛn dɔ bolo da yaasa ka bana i k'a dɔn k'a kunbɛn ayiwa ko n'i ye i k'a dɔn o ko ta k'a lajɛ ko Mali k'ale ko Amadu ma ko Amadu ko e donna tariku la ka ban Mali kɔnɔ ko kabi 91 san 91 ne e ye fanga dafiri ka maa kelen fanga ni binkɛnɛ jeni fanga k'o gɛn ka wulu so nɔfɛ ko o ka tila ka kalataw labɛn a waati fɔlenw na ka tila ka kaari fanga kɔ k'a di i k'a dɔn k'a fɔ jɛmu fanga a tigilamaw ma k'a di sibiliw ma ka taa n'i yɛrɛ ye k'o kɛra e dongo fɔlɔ ye tariku la ko n'i bɛ fɛ ka dongo filanan sɔrɔ tariku la ne Maliki b'a f'i ye sida bana ko min kuma b'i da i cɛsiri a fɛ awɔ Maliki Sɛni ko ten a fɔ nin de ma ko jɛ sinsinliw wa jɛjugu tɛ nin ye ka ɲɔgɔn bila siraw la jɛlenw na ɲumanw kan jɛjugu tɛ nin ye dɛ a bɛ wele de ko jɛ ɲuman jɛjugu kun ye ɲɔgɔn coro ye jɛkuma kun ye ɲɔgɔn kuma bɔ ye o kumana Janjo Maliki ko k'ale nin fɔ Amadu ye waati min k'a y'a dɔn k'a fɔ Ala la i k'a dɔn kuma in k'a donna Amadu dusu la k'a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko n'i bɛ fɛ ka don tariku la siɲɛ filanan la ko i cɛsiri sida bana kɛlɛli fɛ o kumana ko Amadu k'o la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye jamana fɔlɔ ye anw minnu ye an nin da a kɛlɛli ko kan ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn sida ma ka taa juguya fana na ayiwa ko kumana ko n b'a wajibiya i k'a dɔn k'a fɔ an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko la k'ale ko Amadu a tɛ kɛ e yɛrɛ kɔ ko n'i y'a mɛn a ye n dɛmɛ n ka wara la k'a kun b'i yɛrɛ bolo dɛ k'o tɛ taa gouvernement ka engagement kɔ n'o y'a ka kandi ye a n'a ka cɛsiri ye o ko maa ɲɛmaa fana n'o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ko n'o fana min sen don a ko la ko ɲɛ tɛ sɔrɔ a la dɛ ko ni maa ɲɛmaa yɛrɛ ye ɲɛminɛ bere ta k'a ka ca Ala fɛ ko kɔmaw b'a nɔbɔ wa dabɔra kun min kama ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la k'o fɔra waati min Amadu ye kɛlɛ k'a ta ye Maliki Sɛni ko Amadu k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye i k'a dɔn jɛrɛ labɛn i kɔrɔ k'u ka baaraw boloda k'u ka dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ bɛɛ k'i hakili jagabɔ ayiwa k'o kɔnɔna la a tilala ka conférence internationale k'a y'o fana boloda Mali kɔnɔ yan nɔ o fana bolodara waati min k'u ye wele bila jamanaw ma minnu ye ɲɛ sɔrɔ sida bana a kɛlɛliko la k'a don kama ko Mali de kɛra jamana kɛrɛnkɛrɛnnen min welela k'o ka taa kuma sida ko kan Amadu taale a selen nin kɛnɛ kan ye k'a y'i da don sida banakisɛ ko la k'i da don a kɛlɛ fɛɛrɛw la ka laban ka musaka bɔbaw n'o ye bailleurs de fonds ye ka i k'a dɔn a tɛrɛmɛ olu ye f'olu yɛrɛ sɔnna walahi f'u sɔnna Amadu an bɔ de jɔ an bɔ de fatiya la maaw tɛ kelen ye a ka haramuya maaw tɛ kelen ye a ko Ala ni a y'a i k'a dɔn u lafaamu ka taabolow jira u la n'a yɛrɛ ka i k'a dɔn ko u bɛɛ sɔnna wa u sɔnna bailleurs de fonds o kumana u y'u bolo don juba kɔnɔ ko yan'o fana ka kɛ wari bondo tigilamaw ko conférence de banque k'a y'o fana bolo da yan nɔ a tɛ taa wari kɔ Amadu ye conférence de banque min bolo da yan i b'a ye k'a fɔ ko o wulikajɔw kama ko banque tigilamaw fana y'u bolo bɔ wari kan k'a don sida kɛlɛ da fɛ o kumana ko Amadu ko maa bɛ se k'a fɔ k'ale ye kɛlɛ daminɛ ka kɔ kɛlɛ yɛrɛ don ɲɛ wa ko a kuma fɔlen a ye fana a ma a ko ni i k'a dɔn fɛn wɛrɛ lajɛ o kumana ko Amadu ko Maliki ko kumana n'a ma ɲɛ k'an ye kɛlɛ daminɛ sida bana a fura i k'a dɔn a yɔrɔ ka jan banabaatɔw la ko banabaatɔw bɛ wuli ka taa fura ɲini sisan sa k'a kɔni ka di ne ye an k'an cɛsiri fɔ fura ka taa banabaatɔw sɔrɔ o sigiyɔrɔ la f'a ka t'u sɔrɔ u ka so Amadu Allahu akbar ko nin kana fɔ hali jɔ kɛnɛ kan nin bɛ fɔ hali jɔ kɛnɛ kan a ka haramu wallahi o kumana ko Amadu ko banabaatɔ kana taa fura ɲini bilen dɛ ko fura ka taa banabaatɔ sɔrɔ u sigiyɔrɔ la k'o de bi diya ale Amadu ye ko n'o fana bɛ se ka kɛ Maliki ko k'o kɔni ye tɛmɛ an taa so ye o kumana k'u ye kɛlɛ wuli k'a ɲɛsin k'a dɔn sida bana ma k'o kumana ko Amadu ye nin fɛn min kɛ ko sida ko kuma ka fɔ k'o kɛnɛ kan ko ni Amadu tɔgɔ ma fɔ k'o ti bɛn cogo si la k'a sabu kɛ ko a ye i k'a dɔn k'a fɔ a tɔgɔ dongo filanan tariku la a kɛra n'a
n'a ka cɛsiri sida banakisɛ ko la o kumana ko k'a kɛ sababu ye fo ka banabaatɔw ka lafiya da kɛ u ye o kumana k'ale jigi b'a kan furanjɛ fanga maa ɲɛmaw ko ka kɛlɛ kɛ ka taa sida banakisɛ o juguya la ko ale b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna Amadu ladege o ko kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ wele bila jɔn ma fanga maa ɲɛma n'o ye furanjɛ fanga maa ɲɛma ye kolonɛli Asimi Goyita k'a ka ko in k'a ka baara ye ko Choguel Kokala Mayiga a ka ko in k'a ka baara ye ko sabu ni maa ɲɛma ma ɲɛminɛ bere ta ko kɔmaw galabu bi kari u bi saliya laɲini k'o tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye nin ye Malikisɛ nin ka kuma ye Amadi Diko y'a fasiri le destin kɔnɔ an y'a ta u ka bidon boli la janjo Kɔrɔmuru a ti fɔ ka ban ko de sɛgɛlɛ fana Amadu a tɔgɔ b'o tariku fana Drakin Kilo an ko ko un commando contre la Drakin Kilo vers de Guinée ale tɔgɔ tɛ se ka bɔ tariku kelen na o Kɔrɔmuru a ka ca an bɛ bi bɛɛ kɛ k'a fɔ ka ati ban bite san bɛ kɛ ka Amadu ka kɛta mada ati ban fadenjugu de ka kalifa bɛ kɔnte n'o tɛ tiɲɛ de don ko a y'i tɔgɔ don tariku caman na dɛ a ka ca a y'i tɔgɔ don tariku caman na ka jamana cercle bɛɛ kɛ ka gidɔrɔni kelen sɔrɔ a tɔgɔ a b'o tariku la ka kɛnɛyasow sɔrɔ ka kɛnɛyaso baw sɔrɔ ka kalansow sɔrɔ ka laban ka logement sociaux sɔrɔ ka jibondow sɔrɔ ka jitɔyɔrɔw sɔrɔ ka misiriw sɔrɔ an ka bila a tɔgɔ ti ba tariku la n'o tɛ dɔ ka fadenya bɛna wuli k'a sɔrɔ kunda la o fana digira dɔw la Ala ka nɔgɔya sɔnjata an ka taa kabako Kɔrɔmuru indicateur an bɛ bolo mɔnɔ b'a nɔfɛ ko ko 3,444 an bɛ bi arabadonya bɔli la sɛbɛn ɲɛ 3nan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ indicateur diri nouveau Y Dumbiya Yakuba Dumbiya kɛnbɛ ka kalimu kala ta Dr Umar Mariko Kɔrɔmuru ko kuma k'a siyɔrɔ yɛlɛmana ka taa Bamakɔ kura sabu tɛ dɔwɛrɛ ye Cege Wara ko kuma k'a ye nɛni jugu kɛ ni ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla ma ni Kɔrɔmuru n'a kɛra ka ɲɛsin k'a dɔn Dr Choguel Kokala Mayiga ma o ko wale kɛlen comme bi min bɛ tali kɛ fɛɛrɛtɔ min na ale ye o maa ɲɛmaa ye k'olu fana y'u ka jateminɛw n'u ka wulikajɔw kɛ ni ka sariyaw ni k'o kɔni fɛsɛfɛsɛ Kɔrɔmuru k'u ka wulikajɔ ko a laɲini k'u ti dɔwɛrɛ ye u ka tɛgɛ bɔ Umar Mariko kan ko u k'a dɔn u k'a labila kabi kuma in na sisan o ye Sadi ka laɲini ye Kɔrɔmuru min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Umar Mariko la hakilila jiginna Dr Umar Mariko ko don Sadi maa ɲɛma o kuma k'a ye nɛni jugu kɛ ni gɛlɛnw i k'a dɔn k'o kɛra waati min na progrès min bɛ commune na i k'a dɔn o kunna hali n'a sɔrɔ Idrissa Touré ale bɛ i k'a dɔn sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ale ka substitut n'o ye Tunkara ye Kɔrɔmuru k'o fana ye yamaruya di min ye gendarmerie min ni o filɛ ka na Bamakɔ Kɔrɔmuru k'olu ka se ka i k'a dɔn wele ni k'o bila Umar Mariko ma walasa sɛgɛsɛgɛli dɔw ka ta ka ɲɛsin a ma parce b'a ko jɔakun dɛmɛni kɛ ko min ye Umar Mariko ye a welela a ye welele ko waati min na Kɔrɔmuru k'a lamɛnna gendarmew olu fɛ ka kɔnɔna na ko jatu y'a ye k'a fɔ k'a kɔni kɛ i k'a dɔn kɔrɔfɔ dɔw k'olu bɔ a da kɔrɔfɔ minnu ni olu bɛ i k'a dɔn hakililajigin kɛ min ye nɛnini ni k'o ɲɛsin k'a dɔn maa ɲɛmaa dɔ ma Kɔrɔmuru o kuma ko a sɔrɔla mun fɛ nka k'a ka kan an ka hakililajigin fana kɛ sabu min bɛ tali kɛ nin ko in na k'a sɔrɔla Dr Choguel Kokala Mayiga ale min yɛrɛ ye jamana yɛrɛ premier ministre bi Kɔrɔmuru k'ale fana ye kuma dɔ ni ka o lase baroda la baroda min n'o kɔrɔfɔ kan fana ye bɔlɔlɔ k'o lasɔrɔ o k'o bɔlɔlɔ lasɔrɔ kɔnɔna na Kɔrɔmuru k'i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko Choguel filɛ ne ka i k'a dɔn ɲangata bɛɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu ye jɛmu fanga kɛlɛ k'o kɛ ni k'olu ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ni k'u bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka jalaki caman ɲɛsin u ma k'a sababu kɛ k'u ye Musa Tarawele ni k'a lakɛlɛ san 1991 Badiriba y'i kanto k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni k'an bɛ donni minɛ ko bi k'a ka o wale min kɔni filɛ Kɔrɔmuru k'o kɛra dusumakasaba ye ka ɲɛsin k'a dɔn jɛmu fanga wulikajɔ kɛba caman ma k'a y'i kanto k'a fɔ ko CMNL ka se i k'a dɔn k'a fɔ IDPM waatiw la olu ye wulikajɔ minnu ni cɛsiri minnu kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fanga kɔni n'an darigira u la ko wale k'a kɛra kɛcogo caman na k'a ye jalaki caman ɲɛsin k'a dɔn furanjɛ fanga n'a fɔ min ye jɛmu fanga mɔɔw ma jɛmu fanga mɔɔw n'o ye démocrate minnu wulila ni ka kɛlɛ kɛ nka Fadiriba ko i k'a dɔn Choguel ka o kɔrɔfɔ k'o de jaabitɔ senfɛ min ye Umar Mariko ye hakilila jiginna o donni kama ale de tun ye maa minnu n'olu ye kalandenw ye o k'a dɔn o maa ɲɛmaa ye olu ka ɲɛmaaya bere minɛ ba ye 91 k'a dɔn minnu n'olu ye dansigi k'a dɔn min ni o bɛ tali kɛ Musa Tarawele ka fanga na ko Dr Umar Mariko hakilila jiginna lakɔlidenw yɛrɛ ka tɔn min bɛ yen ale de ye o to yɛrɛ i k'a
do o tutike bayi o ko min ye Dr Shogel Kukala Maiga ale ye nin wale min ni ka o kɛ ni ka jamana yɛrɛ kumana maa o maa be n'o bi yɛrɛ ye jɛmu fanga kɔnɔ ni k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛbɛ kɔrɔ laburuja ko Umaru Mariko ka o jaabiw senfɛ an'o kow bilatɔ senna ko kuma k'a fɔra ko a ye nɛnni kɛ i k'a dɔn min yira bɔlɔlɔ sanfɛ Badiriba ko procureur ye wele bila Umaru Mariko ma Umaru Mariko a n'a tɔɲɔgɔnw u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ kan un na Bamakɔ waati min na i k'a dɔn u ye bisimila minɛ ɲininkaliw ni ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ jaabiw kɔni kunfɔlɔw bilala n k'a fɔ siga kɛra u la k'a fɔ u ye wale min kɛ u ye sariya ni k'a sɔsɔ o de kama kunungo Umaru Mariko Buba i k'a dɔn k'a fɔ fanɛ o fɔ ka se min ye ɲininka Bubakari Kamara ninnu bɛɛ lajɛlen lataara i k'a dɔn Bamakɔ kasobonba o la nka Sadi n'o ye parti i k'a dɔn k'a fɔ Sadi olu ko k'u ka ye n'o ka jateminɛ na ko nin kɛra bingani de ye nin kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ka sariya so n'o ye kiiritigɛlamaw olu ka dɔ fisa ni dɔ ye ko min ye Shogel Kukala Maiga o ye min fɔ pan kɛra o kunna nka Umaru Mariko y'i sinsin min kan kɔrɔbɔrɔ k'o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba ye o kuma k'an bɛ dɔnni minɛ ko bi walasa lakana ka se ka lasabati walasa jamanadenw ka se ka sinsin i k'a dɔn bere kelen kan kɔrɔbɔrɔ ko fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga min bi tali kɛ i k'a dɔn jɛmu fanga mɔgɔw k'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na o kuma ko min ye parti Sadi olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi Dr Umaru Mariko ka minɛni min filɛ kɔrɔbɔrɔ k'a ka labila sabu ko sariya bɛ ka taa i k'a dɔn k'a kɛ tama min kɛ ko fankelen taama don Yakuba Dunbiya indicateur du renouveau. Ayiwa n'olu y'a faamu ten a bɛ n'i ka faamuyali cogo don nka i k'a dɔn madala n'a fɔlɔla Umaru la e ko cɛ dɔ burankɛ fɔlɔ ma tɛmɛ ye quatrième personnalité quatrième ma fɔlɔ Umaru la o politique mais ko in kɔni tiɲɛ fana min ye kɔrɔmuru tiɲɛ la politique ma fana tɛ fɛ ale fiɲɛ de ka fɔ maintenant n'o tɛ anw bɛɛ bɛ démocratie kɛlɛ in kɛbagaw la koyi anw bɛ bɔ don min wallahi ni politique ma nu a kari kun t'u la ka bɔ parce que bɛɛ b'a dɔn Musa kun ye maa min ye ni ala cɛ AJDP Mali la bɛɛ b'a dɔn u y'a fasiri anw de ka ko les fous de la démocratie i y'a faamu politique maaw nan'u fereke an senna ko association ADEMA association CND association JLD AJDP ADIDI a sigiyɔrɔma cayara ni ADM AEM sakɛ anw ye kɛlɛ daminɛ waati min a y'a sɔrɔ bɛɛ kɛn bɛ k'i mɔsɔ i ka woni kɔnɔ k'i sigi k'i da gulɔ barani o nka ni ko jara ni Sumala Jara nɛrɛbɔla tɔgɔ ti dɔn n'o tɛ kuma in fɔra Shogel fɛ a ma anw association tɔɔrɔ a ye politique maaw de tɔɔrɔ n'o tɛ o kelen ma kɛlɛ kɛ o olu ye kɛlɛ daminɛ anw kɔ nka u ye kɛlɛ k'u ta ye ka démocratie a kun ɲinina kun min kama k'a taa sira falen a yɛlɛmana de anw yɛrɛ bɛ ɲini ka nimisa an ka kɛlɛ la u fɛ sa sabu kɛ an m'an ka kɛlɛ kɛ ni hakilina ni ŋaniya ye nka se b'u ye ka tɛmɛ maa tɔw kan politique nangaraba dɔn don awɔ nka ni se kɛra min kan tele ni tele file ma don o ka kalifa bɛ tɔɔrɔ janɲo masa mɛ annonceur ta annonceur ni y'ale ta sa i k'a dɔn lakanabaliya i k'a dɔn k'a fɔ kunkanko kibaruya min b'an ka jamana caman cɛ marabolo la ani saheli bolo fɛ ayiwa ko fanga dɛsɛra de wa walama u kɛn bɛ k'a kɛ bololatigɛlenya de ye ɲininkali tɔ min sigira fanga dɛsɛlen don wa walama bololatigɛlenya de don o kumana min ye Dado Kamara ye la Dado sa a ye k'a dɔn kalimu ta a ko lakanabaliya k'o kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ caman cɛ marabolo ni saheli bolo o maaw sigi ɲɔgɔn ye a bɛ waati jan bɔ o kumana ko hamina ko belebele dɔ don bi a kɛlen don maaw kamanaguwankoba ye o don tile tɛ bɔ ka bin jamana kɔnɔna la ni bandenw ma i k'a dɔn dɔ bɔnɛ a nin na u na dɔ bɔnɛ a ka hɛrɛ la ayiwa ko min ye jamanadenw ye u ti dɔwɛrɛ ɲini koyi ka hakililatigɛ sɔrɔ dɔrɔn ka taa u maamagow la k'anw ma fɛn wɛrɛ ɲini o kɔ o kumana k'o de gɛlɛyalen don bi Dado Kamara ka fɔ la ko min ye k'a dɔn babiliw ye n'o ye pɔnw ye olu da walola n'u k'u tan ka yɛrɛ kɛ ka jamanadenw i k'a dɔn k'a fɔ cikɛla wanew k'olu bɔnɛ u nin na u ka cikɛ sɔrɔ n'o y'u ka i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ kɛlen kɔ cikɛlen ka taa tasuma bila u bɛɛ lajɛlen na ka forokɛnɛw jeni ka i k'a dɔn cikɛlaw ka baarakɛminɛw k'olu jeni ka binkani ta ka dɔgɔdenw sɛgɛrɛ ka taa sira da maaw ɲɛ sira tila ka kɛɲɛ na mugu pɛrɛn ta sigi ma kɛ ni min ye bagabaga ani i k'a dɔn k'a fɔ ka maaw bɔ o dabolo la diɲɛ don o don nin de kɛlen don anw ka i k'a dɔn taabolo ye wa ko nin kɛra anw jamu ye bi ko ye wa dɔ de bɛ fara a ko ka fɛn ti bɔ a la wa ko i k'a dɔn a fɔta yɛrɛ ka ca da tɛna se a bɛɛ ma
ayiwa ko maa 30 n'a kunkan fɛ olu bɔnna u ni na o don ko i kɔrɔ i k'a dɔn u bura bolifɛn kɔnɔ i b'a fɔ ko adamadenw tɛ Songo da dɔ y'o kuma min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka t'u bagaw ma k'u jeni u m'a min u m'a bɔ bolifɛn kɔnɔ 30 a n'a kunkan fɛ ayiwa ko nin kɛra juma tɛmɛnen bingani sen fɛ n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka bingani ka bɛn ni dɔgɔden dɔw ka bolifɛn ye u ye o dɔgɔjɛla ninnu k'u y'olu fa ta nin cogo in na Songo Bandiagara i k'a dɔn o marabolo o kɔnɔna la ayiwa min ye Moti marabolo kɔnɔna ye ko nin bɛɛ bɛ yen nɔ caman cɛ o marabolo de fɔtɔ filɛ nin ye dɛ ko jamana yɛrɛ ye tile 3 ta Blake ni ka sanga sigi ninnu tɔgɔ la o kumana ko kɔni kɛra fɛn ɲuman ye ko i n'a fɔ o ma k'a bannen ye koyi k'an b'o sanga la jadima ninnu walama bandi maramafɛntigiw u taara cikɛla 2 fana faa f'u ka foro kɔnɔ k'a jira k'a fɔ k'olu ma wasa hali ala o kumana k'i b'a ye k'a fɔ n'i ye nin ko in fɛsɛfɛsɛ k'a jate minɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na bi i b'i yɛrɛ ɲininka yala marakɛbaw u dɛsɛlen don wa fanga dɛsɛra de wa walama ɲinankɛ bɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ bololatigɛlenya hukumu kɔnɔ de o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa tile damadɔ dɔrɔn kɔnɔ bingani sigiyɔrɔma joli joli a sini i k'a dɔn sini si man jan wa hali u yɔrɔw ma janya ɲɔgɔn na k'o de kɛlen don anw ka taa ka sigi siraba kan n'o ye jamana yɛrɛ ka siraba belebele n'o ye route nationale 15 ye k'o kɔni kɛlen don i k'a dɔn ni bɔ sira de ye bi ko maa ɲɛmaa minnu ɲɛsinnen don lakana ko ma ko n'u ma fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walama u k'u ka fɛɛrɛ tigɛtaw fɔlen ko dɔ kɛra nin ko la koyi jajiri fasa o kɔni mɛnna ka fɔ sa ayiwa ko an bɛ ka taa nin cogo min na an bɛ ka taa taabolo min na ko n'an tora ta ko don dɔ la bana wɛrɛ bɛna fara anw ka bana kan an yɛrɛ min tɛ se an si tɛ se ka bana min kunbɛn n'o ye kɔngɔ bana ye balɔntanya ko balow bɛ ka jeni cogo min n'a tora senna ta balɔntanya bɛ n'i jɔ jamana in kɔnɔ ka fara i k'a dɔn lakanabaliya gɛlɛya kan ani sɔrɔ baliya gɛlɛya kan ko dɔ fara dɔ kan tɛ wa o kumana ko min ye k'a dɔn forow bɛ ka jeni ko jigiɲɛ caman jenina k'a dɔn dugu kuturu jeni k'u jigiɲɛw k'u da walo ka sokɔnɔminɛw kɛ kɛnɛmaminɛ ye ayiwa min ye forokɛnɛw fana ye olu bɛ ka jeni fɛn tɛ jigiɲɛ na fɛn tɛ foro kɔnɔ k'o laban ye jumɛn ye kɔngɔ bɛna kan anw sigi ɲɔgɔn ye dadɔ jɔrɔla a siranna a ko a bɛ san 3 san 4 bɔ ko cikɛla bɛɛ 1000 bɔ o tɛ se ka taa a ka foro la o tɛ se ka taa a ka forokɛnɛ na ayiwa o caman de bɛ yen k'anw dun ka balo fanba malo ɲɔ ani k'a dɔn da dumunifɛn wɛrɛw k'o dun fana tila bɛɛ bɛ bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu de la ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka camancɛ marabolo ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛn bɛ ka samuri daga min sigi ye cɛ ko a nɔ tɛ ka ye maaw la ka ban wa ko n'i ye k'a dɔn malo a 50 kilo ta k'a lajɛ anw ka suman 50 kilo k'a tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ 3,000 ani 200 la k'a taara yɛrɛ sɔrɔ 4,000 ni 400 na kelen ni kelen cɛ wa nin y'a ye a ma dɛsɛ fɔlɔ wa nin y'a ye an bɛ ɲɔtigɛ fɛn malotigɛ wari ti yɛrɛ la Allahu akbar récolte kuma dɛ o de nin ye Dado siranna hamina o kelen ba an bɛɛ lajɛlen na a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ cikɛlaw ye ayiwa ko min ye k'a dɔn k'a fɔ malo ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko ni foyi ma kɛ ko an bɛ taale cogo min na ta ayiwa ko min ye lakanabaliya kɛn bɛ ka taa daga min sigi i k'a dɔn k'a fɔ cikɛyɔrɔw la ka tila ka sɔrɔlenw fana k'olu jeni ayiwa ko 2022 février kalo ko an bɛ ka i k'a dɔn o min fɔ i b'a ye k'a fɔ ko yan'o cɛ ko kɔngɔ ko gɛlɛya ko malidenw tɛna na bɔ a kalama wa o ko an dun bɛ gɛlɛya min na bi diɲɛ yɛrɛ bɛɛ gɛlɛyalen don wa diɲɛ gɛlɛya fana y'a to i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ o kɛlen bɛ ka diɲɛ sɔrɔkɛbaliya kɛlen bɛ ka diɲɛ kamana gan o ko k'a fɔ an bɛ taa kɔ kan kana fana ayiwa k'o kɔni ye lala de ye o kɔni n'an ko k'an ta tɛ bɔ est-ce que kɔnkanta fana bɛɛ na sɔrɔ ayiwa baasi tɛ gɛlɛya in bɛ fan bɛɛ de bi koyi o kumana ko bleu fana ma se ka jigin k'a dagalen de don diyagoya la an ka wuli joona joona ka fɛɛrɛ ɲini ninnu na ko n'a y'a sɔrɔ fanga dɛsɛlen don u k'o fɔ n'o y'a sɔrɔ bololatigɛlenya fana don o kumana k'u ka ko in ta ba la u k'u ka kɛlɛminɛn falen u k'u ka kɛlɛ fɛɛrɛ falen yaasa nin sigida maa minnu filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ o kumana u ka diɲɛ fan wɛrɛ maaw ɲini minnu ni i k'a dɔn diɲɛ tɔnbaw ni diɲɛ i k'a dɔn dɛmɛbaajɛkulu wɛrɛw ye minnu bɛ se ka an dɛmɛ nin taabolo in na ko n'o tɛ k'an kelen nin cogo in na ta k'an tɛ se o kumana ko k'i bɔ a la ko gɛlɛya bɛna yakubaya ka taa fɛ o bɛna wuli i k'a dɔn fɛn caman na ko minnu filɛ nin ye ayiwa ko o kumana an k'a lajɛ an ka i k'a dɔn an sigiɲɔgɔn jamanaw an ni olu ka ɲɔgɔn faamu a la ni diɲɛ jamana wɛrɛw olu fana ka i k'a dɔn wuli ka jɔw kɛ yaasa jamana in yɛrɛ bɛ ni gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ ten sa Dado Kamara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ i k'a dɔn annonceur kɔnɔ o ka bidon boli dɔ janjo ayiwa Kɔrɔmuru hakili la jɔ taa kuma sera an bɛ se ka taa sugu la an bɛ se ka taa sugu la
aya koromro hakila ambora sugula ambi sugula ma bela jelen fo ani ambi laje fana kosobe biro kelengele na bela jelen na munu fana bu nyama dana ye no ambi foli belbele duma ka fo ayi sugu koni yala tiendo bogote bogondorogo teinga mo nye gbane do halibide seno ka suma dufa woledo dufa wasande kosobe nyakumu shon kelengele umbi nyakumu shon umbi sabu nyingse aleka jenga turle julle la doni masoro kabla moda anga saki manide kuma manone joni njo masaire alere da global nasigre oga joni jama joni joda joni jima za dora ze fangadu olu tege gele ka gele jugomina atu bolode atu bolode wari be politiki mawre politiki olu de ba kla ku sigi ni fanga nyini ndaboro na ansa naye ndaro ni afam abe buldo sorodasi ambo filla jona wa fili bonni ni sorodasi fendigi ba akara sandama doni ngono wati ni nguru ngono note one wakilwe kemanani dima wafla dima edda wote ya kasanduru kenya ni maguru ni nyeterekela amava olubu jia dorombendi ya wedugo farikolola alagando ya angata robro ikado ga fo mimi talike kiwara la mita no fe lebe mbulu mono bo mimi talike douane amitai le destin alikumambe akoko mi douane manye makura nabi amadu kunate kufo robro ka kelendo ni ka wudi ga jo ko lu fero no dabalu tige wala saka ningura fie kado ka fo mali douane ulla kado chai mana dobe boy dore be na amina nona ko bara mi mitalike kado ka fo amadu kunatila adriba no be talike le destin konnana waira ka fo ukumana ni ma ko fole men vle ni ma nyama kura men vle kormo kaya donc ka fo jamana bi de ku mini gele amuna bi una tabela jili wuliga jo ko kuma ka koni ka do labe unzabati abi ka do utukalo kile muga ani duru samba fla ani muga ni kele ni bulungen ni shina amadana ya ayo la soro ka bo ka do jamana marabaw yoro nika douane manyema ya ko kalifa Allah amadu kunate adriba yi kanto ka fo amadu kunate okuma ka koninga silika fo aye okeni kunafuni diba uye watila na yedana ya nika ulasoro nga ko douane yere manyema mini a photo fle ikado ko chakeda ndomba jonjon du bo ukaye ikado ka fo o miye abola bara chama aka abe ubela jile nyedo douane ikado aso ani akungo kaye chama nge alade akara kayimara are kera segu marayo akere kera ikado jamana yere koka nika ta douania nika nyenyi nika nyedo padriba yi kanto ka foka yenye chama ndoni na padriba ka fola kuni ya taka jatimne nobi ikado amadu kunate kufo douani manye makura kumaka koni hakila jigina ayira ka fo wulika joni dabali ni fere munu mbesena ude ka fo onga jamana bidanga mina bi ambi gele munu ni kado ka fo mi nobi talike musaka gogele munu na una tabela jili jamana jigiri do yikado ka fo douane ko wulika jono bara ubike romro ka bike ni ladriya ni kado ka fo wulika jo bay ko ni ma ko fole min vle wati mina ani kuna fundila yenywanye ka ye kibara ni kuna funi jelo ko lu bela jile fese ni ko di kuna funi diba uluma ko ni ma ko fole ka nyini ka don vana ado ko douane domba jonjon do ka ye kado nyema ya nika oke kai marala no directeur régional yai laba ni ko ke kado segu marala ko mi metalike doyon ka faranywanga kunga fo ka chakeda ba mimbi no rebe douane yere mo bela jile ka hakilna ko lu nyini ko do no ressources humaines koromro ni ka mo mara ko ayi o fana nyama yake bara bulula no planification yi programme konnana ani verification amadu kunate ka temena ni bela jile sira fe adriba yi kanto ka fo amadu kunate o ko bela jile ka kanga don ka fo douane ikado ko domba jonjo mindo o ka naleni biche o kuma ko mi no bi talike ka do ka fo kalo kele musaka mununganga soro o kuma ko akoniye la soro like fo ka chama wore fara aka ko ka sabu ke munye o ye kuma na kuma mi ayi wele bla choma ani musuma olu ko ujoro la anu ka do jamana jigi be uka ani ka do ka fo bara bi ke kechugo munna ka keni sariya ye o ko ko wuli ka jo kera sababu ye munu no ye ka do munu ba fe ka yurugu ke wala sa o kuma tege ka da olu do ka ina fo kuri male yan fauna ani ka se ka do kajana o fo ka se ka do buguni
ni ikado ni postu bela o kuma ku bi sɛgɛsɛgɛliw de kɛ fɛn minnu n'o ye dunfɛnw ye fɛn minnu n'olu ye ikado k'a fɔ jamana ka nafanya fɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen yamaruyaw kɔrɔ ko olu bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ ni k'o lakodɔn Madiba ko Amadu Konate a ye ikado a ka cɛdenw ni k'o bila o minɛ de kɔnɔna na wa y'u bɛɛ lajɛlen hakili kɔkɔ k'a jɛya k'a yira k'a fɔ jigi bɛ jamana na bi ikado k'a fɔ dɔɔni bɛ a seko la o Madiba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min ni o bɛ tali kɛ kajana yan fa yɛrɛ la o k'o ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ka tɛgɛ da maa dɔ la maa dɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ mobili dɔ tun don o donni kama a tun bɛ ka tɛmɛ ni k'a dɔn k'a fɔ saki ye saki min ni ka nafolo bɛ a kɔnɔ i n'a fɔ min ye $240 million u ko k'u ye tɛgɛ da u kan ni dɔn ye u ka wulikajɔ ye douane min ni o filɛ nin kajana o chef de poste ni o ye Taha Ag Mohamed a n'a ka cɛdenw ye a barika u ye koyi mako kama min ye ikado Amadu Konate a yɛrɛ k'a fɔ direction régionale min fana filɛ Buguni bi ani k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ka fara direction régionale tɔw bɛɛ lajɛlen la k'a kɔni ka ikado wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boli mɛ min kan u ye Mali douane bɛ se ka sinsin ikado a kolo la cogo di ani ka jamanadenw la kisi k'a dɔn minnu n'o bɛ tali kɛ sogojugu dɔw fana na minnu n'olu minɛna i n'a fɔ kurimaliyanfan na waati tɛmɛnenw na dɔw tun b'a fɛ ka donni k'a dɔn k'a fɔ sɛsuguw ye sɛsogo minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ u donni o yamariyalen tɛ sɛsuw de don jɔn yɛrɛ b'a dɔn sɛ fɛn min y'a sɛw fa o kuma k'u ye tɛgɛ da o fana na o n'a ɲɔgɔnna caman Madiba kɔni ka fɔ la ko o siyɔrɔ kofɔlen min filɛ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ nin sɛsogo ye tɔni 5 bonyanko o kuma k'u ye tɛgɛ da o la kurimaliyanfan na Madiba ko min ye Amadu Konate k'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ dangan min na bi ko dangan don a bɛ dangan min dɔn kosɛbɛ o de y'a to k'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ko jigiya b'a kan k'a fɔ ninkura fiyɛlen fana ye nin ye tugun ni ka tafara Mali douane i k'a dɔn a ka kolosinsin o kan Fadiri an y'a bɔ le destin kɔnɔna na Idi ale ka Fadiri don o de y'a to hali baara ma gɛlɛya bolo sabu a b'a dɔn yɔrɔ la n'i bɛ fɛn min dɔn kuma dɔw la o t'i kamana gan n'o tɛ Dukara Mame a fana ye belebele kɛ yen dɛ belebele wa a b'a hakili jigin douanier kwale minnu b'a la ni minnu t'a la i y'a faamu min ye ɲamo ye olu y'a baaraw kɛ fɔ k'a jago don a la ka t'u sigi ni mun malo ma jɛ tiɲɛ Fode Kone commandant bɛ yen ayiwa min ye Yakuba Kitile douanier kwale don Ousmane Traoré o cogo kelen don n yɛrɛ kɔrɔmuso n'o ye Jɛnɛba Kɔnɛ ye a y'a kɛ ka taa ban gasima sɔrɔ a la Tandi Hawa Jara n'an ko a b'a da a ti ban bi koyi min ye a ti ban a ka ca dɛ a ka ca a maa cɛsirilenw ka ca o de y'a to an ka jamana in fana a bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min na jigiyaw ye olu de bɛ wele ko soldat de l'économie soldat de l'économie tiɲɛ o ka di sa Jajo Masa le national o kɔni n b'ale ta nin ye le national ta i k'a dɔn ko maa minnu bɛ sentɛgɛ ni ko laban na senba firifiri suma nɔfɛ boli u tɛ boli wɛrɛ la suma o ɲinini nɔfɛ boli ko i k'a dɔn u yɛrɛ ta ayiwa ko olu de ka taabolo ye nin ye i n'a fɔ i k'a dɔn hakilijagabɔlaba dɔ bɛ yen Karl Marx ayiwa min ye dɔnni karamɔgɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko fɛn min ye nin ko ninnu n'u taabolo bɛɛ lajɛlen ye ko maa dɔw olu ta i k'a dɔn k'a fɔ ko tɔgɔ bɛ don tariku la siɲɛ kelen o dɔw yɛrɛ ta fana ko tariku ko maa ko segin ti k'a ka tun o kumana ko nka ko tariku k'a bɛ se ka sigisigi o sigisigi o bɛ mun de kofɔ kɛwale dɔw a b'o de kofɔ ayiwa min ye i k'a dɔn ko fɛn min ye i k'a dɔn siɲɛ fɔlɔ la o kɛwale dɔ ye jumɛn ye fɛɛrɛ jugu tigɛli n'o ma fɛn ɲa filanan ye jumɛn ye i k'a dɔn ɲɔgɔlɔnbɔ i k'a dɔn ko bɛ taa laban mun na i k'a dɔn k'a fɔ dusumakasa walama jigitigɛ ko ninnu n'u taabolo minnu filɛ nin ye ko ni i k'a dɔn ni maa kofɔlen tun bɛ anw ka latigɛ kɔnɔ bi n'o ye Karl Marx ye k'a tun na bolongɔni sin maa dɔw ma bi ni olu fana ka taabolo k'o fɛsɛfɛsɛ an ye i k'a fɔ nin cogoya in na Karl Marx tun bɛ bolo sin jɔnniw ma ayiwa ko min ye parti politigiw ye Mali parti politigiw ani CEDEAO ayiwa k'a tun b'a bolongɔni sin olu la bi ayiwa k'a tun bɛ jalaki ta k'u sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko ninnu bɛ i k'a dɔn ɲɔgɔlɔnbɔ fɛɛrɛtigɛ la ani dusumakasa o masiran i k'a dɔn k'a fɔ o kow la k'o bɛ taa wolo yɛlɛko de la ayiwa fɛn min i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko min ye Karl Marx ye n'a tun bɛ bi k'a tun bɛ bolongɔni sinw la ni nin hakilina in ye k'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka kungilenna minnu ta u bɛ ka taabolo minnu ta u yɛrɛw fɛ fɛɛrɛ dɔ don k'o fɛɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u yɛrɛ bɛ se k'u ka politiki kɔlɔsi wurudi ni fɛɛrɛ min ye
politiki kolosi urudi fere dorondo o kumana ko minyi ka do ko ni ko ibe nunu ka ika do kiri ku jabibi iba ka fo ko ni ngomunu vlene ko ma do do ubutu bele dibi ubutu bele denengrefe meru de la o kuma kanti me ubulo noti ye uka keta temme uka fota ika do ka fo o chunchune do o kumana ko fo wati na tumo mana se ku bisoro ka boka yire mashuni yire ko fo damne sa dugu denini dugu ba ika do dugu ba ni dugu miseu ka bela jile ku bo bela jile fulu koto o minyi ka do ningo nunu tabulu bela jile yi ina fo minyi ka do Amadou Mfa Diallo yi le national konnala aka fola akoko ni mama sina ko lu de kacha onga ika do jamana kono bi o kono date kuma na wati mi ika do butu sigi dene kerefe ka jate mineke suma kumbe yoro jumenga nganse vaga yensegere ko lu be suma nyini de la sanga ni wati o ko minyi ka do ka fo gouvernement nyi o ku be ika do ka fo wuli ka joke olu kama no lu yo to manga ngulu ci ya ku mine ku dado tulula ubu da global ni sigi wala mo unne ngunglo ne meto te lamaga o kuma na ko no kerasa yere mana kani ka do ko ba kundani kono shuta kan fefefo ku bi kla ka wuli ku bana mini o bela tuguni o kuma na wire ka nyefotaw u ka ketaw anu ka wale ya koro uba nyini sa ko bela jile ke fenda tugule ko jakuma bo ko datugu te mele ku bole ni kono o kuma na ko ka soro ka ika do ka fo yere la fasa anu be mami di sumana ko la fasa li fana damine o kuma na ko ambero mi ko bi minyi ka do ka fo Amadou Mfa Diallo ka foye akodi akoko sambisaba politiki cheba munumbe kuwere kofobi munumbe kuwere ke politiki domba bana cheba kwale unyi ko sambisaba ubeni ndi lati ka giringa suma nyini suma mana kunda yoro minga oluwere bu kunda yenga akembe fato jula mbogo ye fie mana fie ba fununga ta yoro mi mbogo be fununga ta ye okumana janjo masa ko kumana kwa do tak de ninye olu ko ne be suma nyini na sanga ni wati wani yo wulika jola anika do giringa joni nganya kile ko jega ku jibole jakuma tona ko basoro ubu yere de nyini ko atike ale ni molo ani same kuyi ku be ika do munde nyini ka suma do nyini ka tu merwe o suma be maminga bolo ka obe jie ko be dabla o tigila fasali kama o kuma na ko minyi ka do ko jekulu do bebi ko quatre d'échange de partis politiques et regroupement de partis politiques ko ni olu ka tabolo taka laje ku ro nyena ko olu be ulika jomi na ko chie bubulo o kuma na ko fe mi ka do ka fo weleli ko ni sebe korokera ka nyeshi uma unegena chuko bela jirena uwele kana ika dosiki ka kuma machuko bela jirena ko nga jose mi mbubulo be ko de ku sembo akola ko ka boy kote o kuma na ko oye munye ko Assise nationale de refondation ki ko ote o kunte siza ko oye chieni de ko oye ka do ka fo yere sa ko kede o kuma na ko oye femi ko kun yere to la siza o kuma na ko nyina na jona de ko politiki ma unyina na jona awo unyina na jona ku katashika surunde unyina na jona Amadou Mfa Diallo ka fola ka do katashika surunde ko mimye ni kuma nye ubika wuli ku kwadishi da fe mina bi ku ka jate mina ke doni ndoro kanga fuguri bo dabadala ka flesa anga korole ususa ka gongombo ula ko niyata kala je ko kurate ni ko ni taraka bi Ibrahim Boubacar Keita ka wati abi akuma fora ko kurate akuma fora Udoni kama ba uluk me ko franje fanga mana nae wa ko kurate ko kabi ibe ka kle ko ni ngma invora wakanga ika do buguri bo fedo lasa korole angu fura kanga gongon fura gabula anga do daileti sa minyi ka do Amadou Mfa Diallo ye akoko abeve mi invo ko ibe ka kaka kuma mugu talika jamana do segere juye kalo kle shegi na kle kononto ba flani mugan sana ai wakiba ka fo ko minyi ka do kasede o sagona kuma nuvo kasede o ni dungana kuma nuvo Ibrahim Boubacar Keita ka ye femba sababulo da ka ikado femba sabami bulo dala ka ire ya jira ka fo ko o femba sabaye ikado anga boli ye gele ya hukumu konna la ko yo fere nyuma do ye o ka ya ka ikado fangata ka yanga no o femba sababu kuma kanye ka ire mumvo ko ide force o ko ide force mi vora ko o manyesoro o ko flana tibaye ka fo ko vemi ikado réforme institutionnelle ikado ko o kuma mafo bikoi ko kabi Ibrahim Boubacar Keita klela ka aya kuma fo ko wakago kab na ke wati kundala suru ninkono ko kalota ani fla dron ka be ke ode kono nana
ayiwa ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko a dun kɛra ni fɛn dɔ de ye adamadenw ka laɲini n'o ye jamanadenw yɛrɛ ye jamanadenw ka laɲini ko Ibrahim Boubacar Keita y'a jira ko ale b'a don ba la ayiwa o gouvernement k'a ye sɛbɛnw ni i k'a dɔn kobaw ta k'u yanga a si ni tiɲɛ ma bɛn o kumana k'an ka essor ta k'a lajɛ sa u ka bɔli dɔ bɛ yen n'o ye alamisa don bɔli ye juillet kalo tile 9 i k'a dɔn k'a fɔ 2020 san k'an k'o ta k'o lajɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn réforme institutionnelle ye k'a kuma ko a fɔra Ibrahim Boubacar Keita ko k'ale b'a don ba la ko yaasa i k'a dɔn k'a fɔ an ka kow taabolo bɛ se ka sabati ko san 30 bisi basa bɛɛ lajɛlen k'a bɛna o kow furakɛ k'o ma fɔ wa o kumana ko an ka hakili lakunu hali bi ko conférence nationale d'entente i k'a dɔn ko min kɛra ayiwa ko o kuma ko a ma fɔ o kɛnɛ kan wa dialogue national inclusif DNI ko yala ninnu de y'o kɛ wa Ibrahim Boubacar Keita de m'o kɛ a kuma ma fɔ o kɛnɛ kan wa ko kabi waati jan nin ko bɛ sen na o kan'o kɛ ko kura y'an bolo bi o kumana janjo min ye fasiri kɛbaa ye hali bi i k'a dɔn Jalo a ka fɔ la a ko réforme institutionnelle min filɛ nin ye ko ka i k'a dɔn san 30 i k'a dɔn jɛmu fanga ka tiɲɛni nɔ ko k'olu dagun ko Ibrahim Boubacar Keita k'a y'o kuma fɔ waati min na tile 2 o kɔfɛ k'a tilala ka mugu dasi jamanadenw na ko sabu k'ulu ye wuli ka jɔ kɛ o ma kɛ yan wa ko tile 2 o kɔfɛ a ye mugu wuli jamanadenw na k'olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u ka dusumakasa yira ayiwa k'o fana k'i bɔ yen ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye ale yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka fanga a ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka bɔ waati la k'a ka kumakan kun ye jumɛn ye ko jamanadenw ye laɲini min kɛ sigi ka kuma kɔnɔna la k'a b'o waleya o ko y'a sɔrɔ CEDEAO fana y'o fɔ k'o gɛlɛya k'a ka kɛ o cogo ye ka CEDEAO ko ni dungana kumaninw fɔ k'a ye ni fari da nka wale ma se ka kɛ janjo ko a ko gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye ko o nana wolo i k'a dɔn kalata la kalata min kɛra 2018 san o kɔfɛ kalata kɔ gɛlɛya n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ crise post électorale ye ko nana wuli k'i jɔ octobre kalo kɔnɔna la ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ délégation dɔw nana anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'o ye CEDEAO ka ministre olu ka délégation ye k'u nana ka na mun de kuma fɔ yan ko maa ɲɛmaya tun bɛ Nigeria ministre dɔ bolo o don min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ k'u nana mun de fɔ k'u ko k'o kumana ko an ka nin taabolo ninnu sigi sen kan ko min ye olu ka maa ɲɛmaa ye k'a ko nin jamana in ani a gouvernement tɛ se ka kalata boloda cogo si la ko ni bayɛlɛma ma don i k'a dɔn sariya sunba la ani k'a dɔn sigi senw ko k'olu dɔw bayɛlɛma ko n'o tɛ ko kalata tɛ se ka kɛ cogo si la k'o kɛra olu yɛrɛ kumakan ye o kɛra u takan ye Ibrahim Boubacar Keita k'a ye wuli ka jɔ kɛ tuguni ko a bɛna réforme k'a b'o bila sen kan k'a tilara k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kumaw de nana caya k'o kɛ gɛlɛya ye 2020 san k'o de kɛra i k'a dɔn balaka wuli a ka fanga nɔfɛ ko o laban sera a ka fanga la k'a dafiripi o kumana k'u bɛ k'o kɛ ko kura y'an bolo bi ko kura tɛ ko gouvernement min bɛ yen bi n'o y'i k'a dɔn Assimi Goïta n'a ka mara kɛbaaw ye k'o kumana ko politique réforme politique institutionnelle min filɛ nin ye ko olu ma ta u ma a ko sigi sen kan k'a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min y'i k'a dɔn ANR min filɛ n'o ye i k'a dɔn o koɲa ninnu ye k'o ka jɛkulu wɛrɛ sigi min bɛna kalata ko ɲɛnabɔ n'o ye yɛrɛkanhɔrɔnya jɛkulu dɔ ye o kelen bɛ ka kalata ko ɲɛnabɔ ko nin si tɛ bi kuma ye ko kɔrɔw don minnu bɛna don ba la de ni fanga marabaw fɛ o kumana ko ni politique maa minnu taalen d'u kɔ sɛmɛ CEDEAO ka laɲiniw la ka tila ka Faransi k'u jigiya ye k'a fɔ k'u bɛna Mali k'u b'a bilisa ɲaami k'u bɛ dankari o ko la i k'a dɔn Assise nationale de refondation k'a bɛna daminɛ ala a tɛ mɛn ko kalo in tile 11 décembre kalo o kumana k'o bɛna kɛ ko an k'an sigi k'a lajɛ CEDEAO bɛna se ka diɲɛ wuli ko min kɛ wa ko CEDEAO dan de y'a se ye wa Mali k'a dɔn k'a fɔ ɲangili min ka d'u ye k'u bɛ se k'o ta ka Mali sɛgɛrɛ nka nin bi kɛ dɛrɛ Amadou Fa Jalo n'ale ka nɔbila sira an y'a bɔ le national kɔnɔ ka bidon boli do jani kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn an b'i fana fo kosɛbɛ sabu min ye kebuyaru ye ani kunnafoni a lase ko ɲuman ladiriya o kɔnɔna na an bɛ bi ta jɔ yan sa hali n'a sɔrɔ fasiriw tɔw bɛ yen kɔntɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn indépendant fana ka bɔ la o ko maa minnu n'olu tun bɛ baara kɛ i k'a dɔn cakɛda la ni o ye Semoso SI o kumana dutigi maa 259 kɔrɔbɔrɔ n'olu kɔni gɛnna ka bɔ baarakɛda in na ma 4 yɛrɛ banna la ka ban kɔrɔbɔrɔ ko ma n'a kɛra san 2018 ko olu ka latigɛ kɔni bɛɛ cour d'appel de bolo i k'a dɔn alamisa nata sabu kiri ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ k'u kun ye kiri kunfɔlɔw sɔrɔ i k'a dɔn ka bɔ Kayi n'a kun fɔra ko société in ka miliyari 5 sara n'a a nana kasi i k'a dɔn k'a fɔ cour suprême na ko o ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛsɛ ni maa 259 ni maa 4 banna u gida dɔn u ni société u ka kiri k'a bɛ tigɛ alamisa nata
ala ka hinɛ banbaatɔw la gwɛlɛya bɛ minnu kan ala ka fataw k'u ye nin ka kɛ fiɲɛbɔda sɔrɔtɔ ye u ka ko la sa a degun ɲana bɛ maaw ma ka diɲɛso sigi in na ala ka degun ninnu bɛɛ lajɛlen wuli a b'a hakili jigi cheminɛw la a b'a hakili jigi igoma baarakɛlaw la a b'a hakili jigi Comatex la a b'a hakili jigi CMDT la a b'a hakili jigi ITEMA na a yɔrɔ ka ca a ka ca a ti ban fɔlɔ n'an ko an bɛ nin bɛɛ ban an ɲɛji sira fila bi kɛ san o san i b'a bɛɛ san o san maa kelen bɛna wa san o san problème ti ɲɛnabɔ wa san o san layidu kelen bɛ taa wala san o san fana kumakan dumanniw bɛ fɔ san o san foyi ti bɔ a la wa san o san nun bɛ jigiya minɛ kɔnɔ san o san dati maga la janjo an bɛ bita ɲɔngiri la tɛ i bɛ ji jigin ɲɛ na sisan n'an tora nin cogo la i bɛ ji jigin ɲɛ na wa ka nin koba nin ko masinaw de to jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn ɲɛsuma tɛ yen dɛ ni misikinɛ ma ɲɛsuma hali setigi ɲɛsuma t'i ye o kumana an bɛ bita ɲɔngiri yan min ye Awa Tafili Ture ale ni Vincent Togo ayiwa fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Daramani Kɔnɛ olu de tun bɛ suya kɔlɛ nɛgɛso juruw la o kumana ka kow lase aw ma nin waati in na a sababu bɔra olu la k'a mabɛn ni ka tila ka segin a kan Zeburama Kɔnɛ ka jamakulu b'o baara kɛ ni ala ka diya ye Idrissa Siribe janjo masa n'a balimakɛ Modibo Sanogo an kɛra laseda ye kosɛbɛ sini an to yan nɔ ani ni ala ma baasi kɛ Yusu olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala ka tile hɛrɛ amin